Maintenant, il y aura le deuxième exposé, les principes de l'islam pour le rétablissement d'une paix véritable, par Hassan Djingani Saheb. Nare takbir! Nare takbir! Jamaat Hamada de Burkina Faso! Nare takbir! أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. J'ai eu l'honneur ce matin de présenter devant vous les principes de l'islam pour l'établissement d'une paix véritable. Et malheureusement, je ne pourrais m'adresser directement à vous, Anjula. Voilà pourquoi le missionnaire est là pour m'aider. Et deuxièmement, le temps que j'avais utilisé pour préparer le discours, on m'a donné le même temps avec traduction, qui veut dire je ne pourrais vous présenter toute l'intégralité de mon discours, mais ça serait seulement des résumés. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous facilite l'entendement. Alhamdulillah, anga karmoke no yanga missionnaire kabo Burkina ale de jolin fle ako ale be asidini Allah subhanahu wa ta'ala to barkamai ala mi furba hinetigi hinekergenetigi o tamani ngofe aye ayando kala kabo corona kono suratu tawbala o tamani ngofe ako ale no son jale do ka jo aw nyefe so madaina ka kuma aw ye babu min bitalike felawla felamnu ni islamiyya kembe ko sigisi nga yasta ka basigi ani daha ko sabati jinya kono badala olu felenu o kuma na islamiyya be o min fo yasa basigi be se ka sabati jinya kono badala chogomi ale bina kuma olu deka ako ale kuma kanu ka kuma awye bamanangana nga ale tina sigo ke kadaka ale ka bamananga majia ka se o hakela o temani ngofe ale kuma fe ka walanda fo ka se hakemina ale ka walanda labe ay minti hakemi labe ko ale no kuma ke ako nyemgo yo o minti hakele di ale fana ma yasa aka kuma ola o nga sisa ale bina kuma kadola o kuma kan mina bayelema bamananga na awye ako ba jira ka fo ale maudu min labe babu in bela na sika lasi awma fona kira aklange kadaka ale bina min fo ani bayelema bina wati minta ubeta fara nyonga ka ben discours ngere klange dima. Le verset que je viens de réciter, Allah subhanahu wa ta'ala a dit: assurément un messager de parmi vous est venu à vous-même qui s'afflige de vous voir en difficulté et qui est plein de sollicitude à votre égard et qui est particulièrement compatissant et miséricordieux envers les croyants. Akoy ayamin kala ayan yere koroy jumenye ode ka fo Allah subhanahu wa ta'ala ko tien yere la cide nana awma ka bo ayurula aka gbele cide ma kosobe ko aka awye digu kono kolosibado awka wa hinenjido ani ma konogontigido limane jongi. Je vais commencer ma présentation avec 2 points. Vous savez, en islam, le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous a fait savoir qu'en tant que musulman, chaque chose que vous commencez, vous devrez dire d'abord Bismillahir Rahmanir Rahim. Et Bismillahir Rahmanir Rahim contient les 2 attributs principaux d'Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Qui veut dire, en tant que musulman, on doit incarner en nous les attributs de Rahman et Rahim. Et de la même façon, le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a été décrit dans le Saint-Coran comme Rahmatan lil Alamin. Donc, nous sommes des musulmans
nous commençons toutes nos œuvres avec le nom d'Allah et avec le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam qui est envoyé comme une miséricorde pour le monde entier. Et nous étant les suivants de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, comment se peut-il que c'est possible que nous ne soyons pas les ambassadeurs de paix à travers le monde entier? C'est impossible. Ako ale bɛna ka kumakan daminɛ ni point fila ye a fɔlɔfɔlɔ o de ye k'a fɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko silamɛ i bɛna baara fɛn o fɛn daminɛ i k'a daminɛ ni bisimilahi arrahmani rahim. A ko bisimilahi arrahmani rahim kɔnɔna na ala subahana taala ka mankutu tɔgɔ belebeleba fila b'a kɔnɔ n'o de ye arrahman ani arrahim, foroba hinɛ tigi ani hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi. A ko kuranɛ kɔnɔ ala subahana taala ye alakira fana wele rahmatan lil alamin, ko hinɛ tigi don k'a ɲɛsin danfɛn bɛɛ lajɛlen ma. A ko o la nin bɛ a ɲini anw fɛ k'a fɔ ala subahana taala ka mankutu tɔgɔ fila min bɛ bisimilahi rahmani rahim kɔnɔ na an b'an ka baara bɛɛ lajɛlen daminɛ ni o ye k'a jira k'a fɔ anw kan ka kɛ olu mankutu tɔgɔ ninnu labaarabagaw ye, o kumana a lawaleyabagaw ye k'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen la. A ko o la maa min ni ale bɛ a ka baara bɛɛ lajɛlen daminɛ ni bisimilahi rahmani rahim ye k'a jira k'a fɔ ala subahana taala ka mankutu tɔgɔw n'u ye hinɛ walankatalen tigi ani hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi, ko o kumana an bɛ ka o tɔgɔ fila in de waleya an yɛrɛ la. Ni ka tila tuguni k'a jira k'a fɔ alakira min welela ko rahmatan lil alamin, hinɛ tigi k'a ɲɛsin danfɛn bɛɛ lajɛlen ma, an bɛ ka ale fana de ladege. A ko a bɛ se ka kɛ cogo di k'a fɔ tuguni k'a fɔ anw ti kɛ o kumana dahatigiw ye diɲɛ kɔnɔ, ko wɛrɛ bɛ ye anw na tuguni min bɛ danna basigi ani hinɛ ani daha la, o bɛ se ka kɛ cogo di? Deuxièmement, il faut savoir que l'islam en tant que tel est naturellement une religion promoteur de paix. L'ADN même de l'islam contient les éléments qui favorisent l'établissement de la paix dans la société. Vous voyez dans les 6 articles de la foi en islam, un des 6 articles de la foi, c'est la croyance en tous les messagers que Allah subhanahu wa ta'ala a envoyés sur terre. Là, nous parlons de ahad min rusul. Et si en tant que musulmans, il n'y a aucun messager dans ce monde que nous ne suivons pas, que nous ne croyons pas, ça veut dire qu'on est déjà prêt à être accepté dans n'importe quelle société. Parce que c'est quand on commence à refuser les prophètes des autres, les marabouts des autres, que la différence s'installe, que les conflits s'installent. Mais le Saint-Coran a mis barre à ces conflits en mettant dans les 6 articles de la foi la croyance en tous les prophètes. Donc il faut savoir que dans ce cas aussi, en tant que musulmans, l'établissement de la paix commence d'abord au sein de nos propres familles. Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis, ayyadahullah ta'ala bin Nasr, nous a fait savoir qu'aujourd'hui, le monde est devenu une planète Terre. Le monde est devenu un village global. La paix au sein familial aura l'effet positif sur la paix du quartier. Et la paix du quartier aura un effet positif sur la paix de la ville, ainsi de suite. Donc, en tant que musulmans, on doit garder ces principes et essayons d'être les ambassadeurs de la paix à travers le monde entier. Allahu Akbar. Ako silamaya yɛrɛ la, o kumana daha de bɛ wolo ka bɔ silamaya la. Silamaya yɛrɛ bakurunba yɛrɛ daha de bɛ bɔ a kɔnɔ, foyi wɛrɛ tɛ bɔ a kɔnɔ n'o tɛ. Silamaya yɛrɛ tɔgɔ in yɛrɛ bɛ o de fɔ, walima silamaya yɛrɛ bɛ daha yɛrɛ de ko fɔ diɲɛ kɔnɔ. Awɔ ka d'a kan ni an ye silamaya ka walandaw lajɛ, Ala subahana taala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ limaniya jɔsenw yɛrɛ la, a dɔ ye ka limaniya ciden bɛɛ lajɛlen la, la nufariku bayna ahadin min rusulihi, ko an ti farafarali don cidenw ni ɲɔgɔn cɛ, an ti cidenw woloma, an bɛ ciden bɛɛ lajɛlen minɛ, o kuma na minɛcogo ɲuman na ka sɔn a bɛɛ lajɛlen la. A ko kabini o yɔrɔ la, a bɛ jira diɲɛ na k'a fɔ silamɛw, o kuma na olu ti farafarali kɛbagaw ye, o sɔnna ciden bɛɛ lajɛlen la, o kuma na o bɛ se ka silamɛw bɛ se ka u ka baara kɛ dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ, ka d'a kan u ti ban ciden si la, u ti ban maa si la. A ko ni an y'a daminɛ ka ban cidenw na, ka wolomali don cidenw ni ɲɔgɔn cɛ, ni ka ban o kuma na maa wɛrɛ ka karamɔgɔw la, ka wolomali don karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ,
nunu ye karisalakaw ye nu fana ye karisalakaw ye ni o wolomaliw daminɛna a ko o tuma na bɛnbaliya ani fɔɲɔgɔnya o de bɛ na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ko o la an ka khalifa duurunan Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahu ta'ala bi nasril aziz a y'a jira k'a fɔ a ko diɲɛ kɛra so kelen ye bi a ko diɲɛ kɛra soba kelen ye a ko o la yasa daha ani bɛn ani basigi o ka se ka sabati diɲɛ kɔnɔ a bɛ daminɛ an ka duw de kɔnɔ fɔlɔ a ko an ka du kɔnɔnaw na ni o kumana daha ma sabati o yɔrɔ la ye o kumana a bɛ se ka na ni fiɲɛ ye diɲɛ yɛrɛ ka daha la ka d'a kan a bɛ daminɛ du kɔnɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɛra so kelen ye bi o ma n'an b'a fɛ daha ka na diɲɛ kɔnɔ a bɛ daminɛ an yɛrɛ ka du kɔnɔ fɔlɔ ka walankata ka diɲɛ minɛ. Le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous a donné deux enseignements qui peuvent servir uniquement, ne serait-ce que ces enseignements, à avoir une société paisible. Il a dit clairement, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Personne ne peut être considéré comme un vrai musulman, un vrai croyant, tant qu'il va préférer pour son prochain ce qu'il préfère pour soi-même. Cet enseignement uniquement suffit largement pour promouvoir la paix dans la société. Qui aime la malédiction pour soi-même? Qui aime les conflits pour soi-même? Qui aime les malheurs pour soi-même? Qui aime la tristesse pour soi-même? Et si ta foi te permet d'épargner ton prochain des choses que toi-même tu n'en veux pas, imaginez la société. On va vivre en paix, on va vivre dans la sérénité. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a conseillé concernant nos voisins proches et lointains. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu. Quelqu'un qui croit en Allah et au jour dernier, il ne faut pas qu'il va déranger son voisin. Posez-vous la question, pourquoi le prophète n'a pas dit man kana yu'minu billahi wa rasulihi? Il dit man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Parce que, à part la croyance d'Allah, toutes les religions du monde ont ce point en commun qu'il y a un jour de résurrection. Donc ça, c'est un message universel transmis à tous les habitants du monde entier pour qui croit, accepte que Allah est et il y aura le jour du jugement. Il n'a qu'à essayer d'épargner son voisin de son dérangement, de son mal. Ça, c'est deux principes que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous a donnés qui nous permettra d'avoir une société paisible. Allahu Akbar. Sallallahu alayhi wa sallam. Ako alakira sallallahu alayhi wa sallam aka ladilikan fila bɛ yen. Ako hali ni an ye baara kɛ ni o ladilikan fila dama ye min ye daha ye ani bɛn ye ani basigi ye a k'o bɛ sabati diɲɛ kɔnɔ. A ko alakira sallallahu alayhi wa sallam a y'a jira a ka hadisa sanumaw na a ko la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. A ko aw si ka limaniya tɛ se ka dafa fo a ka fɛn kanu aw balimaw ye a bɛ min kanu a yɛrɛ ye. A ko ni an ye nin kumakan in ta k'a da an ɲɛkɔrɔ ni an sera ka baara kɛ o tuma nin kumakan in kan a ko jagoya ye ɲɔgɔn kanu bɛ na basigi bɛ na diɲɛ kɔnɔ kɛ. A ko ale bɛ ɲininkali kɛ anw jɔn bɛ yen min ni o tuma ale bɛ tɔɔrɔ kanu ka ɲɛsin a yɛrɛ ma, jɔn de bɛ yen min bɛ kɔlɔlɔ o tuma ani dusukasi k'a b'o kanu ka ɲɛsin a yɛrɛ ma. A ko maa si. O tuma e bɛ nisɔndiya min ɲini e bɛ hɛrɛ min ɲini k'i k'o ɲɔgɔnna kanu i balima wɛrɛ ye yaasa i ka silamɛya walima i ka limaniya a ka se ka kɛ limaniya sabatilen limaniya ɲuman ye. A ko o la ni an ye baara kɛ ni nin faamu ye bɛɛ i b'a ye k'a fɔ laɲini ye daha min ye o bɛ se ka sabati. Alakira sallam y'a fɔ a ka dakuruɲa wɛrɛ kɔnɔ tuguni a ko maa o maa ni e de danbɛ Ala la wa i danbɛ don laban na n'o ye alikiyama don ye k'i kana sɔn i ka tɔɔrɔ si ka lase o kumana i sigiɲɔgɔn ma, i kana sɔn i ka tɔɔrɔ si ka se i sigiɲɔgɔn ma, sigiɲɔgɔn suru fara sigiɲɔgɔn jan kan. A ko an ka nin walanda in lajɛ nin kɔnɔ na alakira sallam m'a fɔ a ko maa min danbɛ Ala la ani a kira la k'alakira m'a fɔ ten dɛ, nka a ko maa min danbɛ Ala la ani don laban n'o ye alikiyama don ye. Ko munna alakira y'a fɔ nin fɔcogo la a m'a fɔ maa min danbɛ Ala n'a kira. A ko hikimaba ani kodɔnba de bɛ nin kɔnɔ ani faamuba. A ko ka d'a kan diɲɛ kɔnɔ diinɛ fɛn o fɛn bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a dɔw ma sɔn kira wɛrɛw la, diinɛ dɔ bɛ yen ale ma sɔn o kuma diinɛ wɛrɛ ka kira la,
a ko nka diinɛ fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ sɔn bɛ ala la ani don laban a ko o de kama alakira sɔn min ye a fɔ nin fɔcogo la maa o maa i kɔni dan bɛ ala la i dan bɛ alikiyama don na i kana sɔn i ka tɔɔrɔ ka lase o tuma na i sigiɲɔgɔn si ma sallallahu alaihi wasallam a ko o la nin b'a jira k'a fɔ o tuma na ni an ye baara kɛ ni alakira sallam ka ni ladikan ye an sigiɲɔgɔnw an ka tɔɔrɔ foyi ma se u ma k'o minɛ i n'a fɔ an b'a fɛ an yɛrɛ ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ cogo min na k'an sigiɲɔgɔnw fana minɛ o minɛ cogo la k'an balima wɛrɛw minɛ o minɛ cogo la a ko laɲini ye daha min ye ani bɛn min ye o bɛ sabati diɲɛ kɔnɔ. Un autre principe qui a été donné par l'islam est la tolérance. Comme le dit le thème de la Jalsa. Il faut savoir que la tolérance, il faut être prêt à pardonner ton frère, quel qu'en soit l'erreur qu'il a fait contre toi. C'est très important. Irfa billati hiya ahsan. Et l'exemple de la tolérance que le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous a montré est, vous savez, pour 13 ans, le président a parlé ici, il a été persécuté de toutes les formes barbares. Ses compagnons ont été tués, persécutés, d'une manière inhumaine. Un temps arrivé, dont la persécution est arrivée au niveau là où il était obligé d'immigrer jusqu'à Médine. Même cela, ils les ont poursuivis pour aller le combattre, ce qui a engendré des batailles, comme les batailles de Badr, Uhud, etc. Rappelez-vous au moment que un mécréant du nom de Safwan, qui fit tomber Hazrat Zainab, la fille du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, qui était enceinte, il a fait tomber du chameau et puis elle est décédée avec la grossesse. Ça a été le fait qui est arrivé aux filles du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Jusqu'à arriver à un certain moment que les compagnons ont demandé la permission au prophète sallallahu alayhi wa sallam de se venger, de se défendre. Le prophète dit non. J'ai été envoyé de promouvoir la paix. Allah subhanahu wa ta'ala ne m'a pas encore ordonné ça. Qui dans ce monde peut montrer cet exemple de tolérance si ce n'est pas Mohammed Mustafa sallallahu alayhi wa sallam? Et nous étant ses suivants, on doit nous inspirer de ce caractère noble. Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam. Ako point flana mi bɛ se ka na ni basigi ye o de ye ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ ko ye jumɛn ye ko o de ye ka sabali ɲɔgɔn ka filiw ma ka yafa ɲɔgɔn ka filiw ma ka an ɲɛ tɛmɛ ɲɔgɔn ka filiw kan o de ye ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ o kumana i balima tɔw walima i maa ɲɔgɔn bɛ fili minnu kɛ ka don i gasi la ka tɔɔrɔ ko minnu ta ka ɲɛsin i ma ka muɲu ka sabali o kumana ɲɔgɔn kɔrɔ o bɛ se ka na ni basigi fana ye diɲɛ kɔnɔ a ko la an ka alakira sallam ka misaliya ta ka da an ɲɛ kɔrɔ a ye san 13 kɛ magasigi la tɔɔrɔ ani ɲani bɛɛ lajɛlen la tɔɔrɔ minnu bɛ ɲɛsin a yɛrɛbakun ma ani a nɔfɛ silamɛw ma tɔɔrɔ nasuguya bɛɛ lajɛlen fo ka taa se waati la ala yɛrɛ ye a labɔ waati min na ka taa hijira la tɔɔrɔw bonya na kɛlɛ fɛn o fɛn kɛla o kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na tɔɔrɔ ninnu kɔfɛ ka da ka tɔɔrɔ walankatala ka taa se hakɛ la ala yɛrɛ ye yamaruya d'a ma a ko o magasigi kɔnɔ na tɔɔrɔ minnu kɛra a tɔɔrɔ dɔ ye alakira sallam yɛrɛ denmuso Zainab o kumana kafiri dɔ ye ɲaamɛ girinna a kɔnɔ a tɔgɔ di a kɔnɔma n bɛ ɲaamɛ kan kafiri dɔ ye ɲaamɛ girinna ye ka ɲaamɛ jatigɛ ka ɲaamɛ lagirin a binna ka bɔ ɲaamɛ sanfɛ a tora o la a fatura nin tɔɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ye alakira sallam sɔrɔ a n'a ɲɔgɔnna camanw fo tuma dɔ la sahabaw bɛ dimi o b'a fɔ kira ka yamaruya di olu ma a ka diɲɛ di o ma yaasa olu ka wuli ka tajurusara kɛ kafiriw la magasigi kɔnɔna na alakira sallam ko la o meritu bil afu ne kira sallam cila ni yafa ye ani sabali ne yamaruyala de k'a fɔ ne ka sabali ta ala ma yamaruya di ne ma fɔlɔ ko ne ka tajurusara kɛ o tuma a ka sabali o cogo la a ko ni misaliya ta ka da ɲɛ kɔrɔ diɲɛ kɔnɔ jɔn ne bɛ se ka kɛ i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam wa anw de ye silamɛw de a ɲinina anw fɛ an ka alakira de ladegi an kana ko bɛɛ lajɛlen kɛ tajurusara ye nka an ka sabali ani muɲu ta ani cogo di ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ n'o kɛra o bɛ na ni basigi ye diɲɛ kɔnɔ. Le principe suivant que l'islam met à notre disposition pour l'établissement de la paix est la justice. Un aspect fondamental pour une paix souligné par l'islam est la justice. Là où la justice ne règne pas, alors il est difficile d'établir la paix. Si vous voyez dans l'histoire du monde, tous les conflits sanglants à travers les siècles ou les millénaires,
tout se repose sur l'absence de la justice. Là où il n'y a pas de justice, il ne peut jamais avoir l'établissement de la paix. À ce propos, Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis, Ayyadahullah ta'ala bin Nasir al-Aziz, faisant une analyse sur le plan politique, il dit que par exemple, au terme de la Première Guerre mondiale, les dirigeants de certains pays ont désiré établir une relation bonne et paisible entre les différentes nations du futur. Ainsi donc, les efforts pour établir la paix ont abouti à la création de la Ligue des Nations. Son but principal était de maintenir la paix dans le monde et d'anticiper toute éclosion d'une guerre future. Malheureusement, les règles mises en place pour la Ligue et les résolutions qu'elle a passées n'ont pas pu tenir à cause de leur faiblesse à défaut d'assurer la protection effective des droits de tous les peuples. Ça, c'était la Ligue des Nations après la Première Guerre mondiale. Donc, Hazrat Khalifatul Masih a dit qu'ils ont mis en place la Ligue des Nations pour anticiper n'importe quelle éclosion de la guerre dans le futur. Mais ils n'ont pas su gérer la Ligue des Nations sur les bases de la justice. Et ça a laissé des faiblesses, ce qui a conduit directement à la Deuxième Guerre mondiale. Et nous savons ce que la Deuxième Guerre mondiale nous a laissé comme effet. Plus de 75 millions de personnes ont été tuées durant la guerre mondiale, la Deuxième Guerre mondiale. Donc, Hazrat Khalifatul Masih nous dit, que la Deuxième Guerre mondiale est un élément suffisant pour ouvrir notre yeux, pour ouvrir les yeux au monde, pour qu'on puisse apprendre de nos erreurs passées pour pouvoir analyser, pour pouvoir établir une paix durable. Et les mêmes efforts ont été consentis par les autorités du monde à la fin de la Deuxième Guerre mondiale et ensemble, ils ont mis en place les Nations Unies. Mais aujourd'hui, les mêmes faiblesses sont déjà installées au niveau des Nations Unies et il y a certains gouvernements même qui ont commencé à se plaindre d'une manière ouverte qu'il y a de l'injustice parce qu'il y a des pays favorisés et il y a des pays non favorisés. Et cette discrimination a laissé s'installer des conflits et aujourd'hui, le monde a encore une troisième fois au bord du gouffre du feu encore pour tomber dans la Troisième Guerre mondiale. Donc, Hazrat Khalifatul Masih nous a donné ce message pour qu'on puisse apprendre de la Première Guerre mondiale, de la Deuxième Guerre mondiale, pour pouvoir maintenant être capable d'édifier un vrai système pour vraiment garantir une paix véritable. Ako point sabana min be se ka to basigi o be se ka sabati diɲɛ kɔnɔ o de ye tilelenya ye ka tilelenya waliya selege bɛɛ lajɛlen na maaw ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ a ko ni baara ma kɛ ni tilelenya ye an mako bɛ basigi min na diɲɛ kɔnɔ k'o tɛ se ka kɛ cogo si la a ko an ka diɲɛ lajɛ politiki nasiraw fɛ guerre fɔlɔfɔlɔ min kɛra diɲɛ bɛɛ jɛmakɛlɛba min kɛra forobakɛlɛ min kɛra n'o b'a fɔ a ma ko guerre mondiale a fɔlɔfɔlɔ o min kɛra o kɛra bɔnɛba ye diɲɛ kɔnɔ o kɛlen kɔfɛ diɲɛ jamanaba dɔw y'a lajɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin kɛlɛ in a juguyara a tiɲɛni nɔ bonyana o ma an ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa nin kɛlɛ ɲɔgɔnna kana kɛ bilen o ma olu ye jumɛn kɛ olu ye diɲɛ jamana wɛrɛw fara ɲɔgɔn kan ka jamanaw ka tɔnba dɔ sigi sen kan jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba dɔ sigi sen kan min bɛ se k'a to o kumana o bɛ to ka ɲɔgɔn ye ka fɔ ka bɛnw kɛ yaasa diɲɛ bɛɛ forobakɛlɛ min tɛmɛna n'o ye a fɔlɔfɔlɔ ye a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen a ko nka a labanna cogo di baara kan ka kɛ ni tilennenya min ye o ma se ka waliya o ma se ka baara kɛ n'o tilennenya ye o tilenbaliya min nana baara kɔnɔ o de nana ka na wolo kɛlɛ filanan na diɲɛ bɛɛ forobakɛlɛ filanan a na wolo o de la a ko kɛlɛ in fana juguyara kosɛbɛ maa 75,000 ɲɔgɔnna de fatura o kɛlɛ in sen fɛ diɲɛ kɔnɔ o kɛlɛ in kɔfɛ diɲɛ y'a lajɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kɛlɛ in a kasara bonyana o kumana an ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ se k'a to a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen o ye diɲɛ fara ɲɔgɔn kan tɔnba wɛrɛ sigi tuguni n'o ye o kumana ko Nations Unies o y'o sigi sen kan diɲɛ bɛɛ ko o kuma jamanaw fara ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔnba kelen ye an ka ɲɔgɔn kungo fɔ o kumana yaasa kɛlɛ ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ o fara ɲɔgɔn kan in kan ka taa sira min kan yaasa ka jamana bɛɛ ka hakɛ di a dicogo la ka baara kɛ ni tilennenya ye baara tɛ ka se ka kɛ a kan jamana dɔw bɛ yen olu bɛ dan sago jamana wɛrɛw ka hakɛ o bɛ buruja jamana dɔw fɛ kuma tɛ ka se ka fɔ o la a ko la kalifa duruna Ahmadiya kalifa duruna Hadrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahullahu ta'ala bi nasril aziz ale ye o kumana ɲɛfɔli kɛ diɲɛ ye a ko
taabolo min ye ɲɛ ten ni diɲɛ ma se o taabolo bila ka baara kɛ ni tilennenya ye i n'a fɔ a ɲinina cogo min na an bɛ k'a ɲini k'a fɔ an b'an yɛrɛ kisi ka bɔ foroba kɛlɛ minnu ma a kɛli bɛ gɛlɛya a ko bi an bɛ waati min na sisan o tilennenbaliya a ɲɔɲalen don o kumana o kulu in kɔnɔ ka taa se hakɛ la jamana dɔw ma se k'o ta mara fo jamana dɔw ɲɛmaaw an'a président bɛ bɔ k'a fɔ kɛnɛ kan k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la dansagowaleyaw bɛ sen na an ka jamana ka hakɛ burujala nin sira fɛ ni jamana in ka hakɛ burujala nin sira fɛ jamana dɔw bɛ yen o tɔn in kɔnɔna na n'olu ye ko min kɛ k'o de kɛla o kumana tilennenya tɛ bilen dɔw bɛ sanfɛ dɔw bɛ duguma dɔw ye sanfɛmɔgɔ ye dɔw ye dugumamɔgɔ ye dɔw ka hakɛ ka bon dɔw ka hakɛ ka dɔgɔ a ko n'an taara o sira fɛ an b'a fɛ ka o kumana daha min sigi diɲɛ kɔnɔ a tɛ se ka kɛ wa an b'a fɛ ka an yɛrɛ kisi ka bɔ foroba kɛlɛ minnu ma fila min tɛmɛna ko ɲɔgɔnna kana kɛ bilen a ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ ni sira kelen pewu min ye ni kalifa y'o sigi sen kan ni walima kalifa y'o fɔ diɲɛ ye k'a fɔ ka taa ni ka sigi o de ye tilennenya ye fo ka jija ka tilennenya waliya jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ka jamana bɛɛ lajɛlen dama kɛɲɛ ka bɛɛ lajɛlen to ye hakɛ kɔnɔna na ko n'o de kɛra diɲɛ bɛ se ka kisi basigi bɛ se ka nati. Un autre principe qui nous a enseigné par l'islam est l'égalité raciale. Ça, c'est un élément aussi qui dérange la paix du monde. Moi, je suis mieux que toi. La paix est finie. Ma tribu est mieux que cette tribu. La paix est finie entre vous. C'est à cause d'une même expression que Iblis a été maudit. Ana khayrun minhu. Si vous voyez aujourd'hui dans le monde entier, le noyau même de tous les conflits à travers le monde entier, c'est les Juifs. Pourquoi? Ils ont dit, nous sommes les enfants d'Allah et les plus aimés. Donc il se prend au-dessus de toute chaque race humaine. Donc l'égalité raciale est un point crucial pour l'établissement de la paix. Et Allah subhanahu wa ta'ala nous a fait savoir dans le Saint-Coran pourquoi il nous a créés différemment. Il a dit, Ya ayyuhal nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Nos identités ne servent rien. Nos différences raciales, ça sert seulement comme une identité pour nous, pour qu'on puisse se reconnaître. Point. Ça ne passe pas ça. Celui qui veut être le plus honorable, il n'a qu'à exceller avec la taqwa. Donc dans le monde, tant que certains peuples vont se prendre mieux que d'autres peuples, il est difficile d'édifier une paix véritable. Ako point wɛrɛ jumɛn ye yaasa ka basigi nati o de ye siyaw Ala subhanahu wa ta'ala min fɔ a ko ale ye siyaw sigi diɲɛ kɔnɔ siyaw bɛ yen o kuma sigidaw bɛ yen jamanaw bɛ yen kuluw bɛ yen ka taa a ko siya ma fisa siya ye kulu dɔ tɛ yen k'a fɔ nin kulu in ka fisa nin kulu in ye nin sigida in ka fisa nin sigida in ye o kuma nin kabila in de ka fisa nin kabila ye la a ko madama ni o hakilina bɛ yen k'a fɔ anw ka siya ka fisa karisaw ka siya ye walima a nana e hakili la k'a fɔ ne ka fisa karisa ye a ko o ye basigi bannen ye ne y'a jira k'a fɔ e ka fisa karisa ye ka ban k'a fɔ a ye i ka fisa a ye walima k'a jira k'a fɔ i ka fisa a ye a ko bɛn tɛ se ka na bilen aw ni ɲɔgɔn cɛ a ko ala i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ tariku la Ala subhanahu wa ta'ala min fɔ kuranɛ kɔnɔ fɛn kelen pewu min ye Iblisa kunnangoya ko o de ye a ka yɛrɛfisaya ye Adama kan yɔrɔ min na a y'a fɔ ana khayru minhu a ko ne bɛ se ka majigi cogo di ka ne ni Adama ka an dama kɛ ɲɔgɔn na a tɛ se ka kɛ dɛ ne ka fisa a ye a ko n ka fisa karisa ye ni o hakilina in ma bila fiyewu bɛn tɛ se ka na diɲɛ kɔnɔ a ko an ka diɲɛ ta k'a lajɛ diɲɛ kɔnɔ o kumana bɛnbaliya ba minnu bɛ yen n'i y'a sen ka taa ko i bɛ taa ka taa bɔ yahudiyaw de nɔ kan yahudiyaw de ye diɲɛ bɛnbaliya baw bɛɛ lajɛlen olu b'a bɛɛ ju la ka d'a kan a bɛ olu hakili la k'a fɔ olu de ka fisa diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ye o ye Ala subhanahu wa ta'ala o ka hakilina in de fɔ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ min na ko yahudiyaw de ko nahnu abna'ullahi wa ahibahu anw de ye Ala denw ye anw de ye Ala kanubagabaw ye o kumana anw de bɛ bɛɛ sanfɛ diɲɛ kɔnɔ o faamuya o n'o hakilina o de bɛ yahudiyaw la o de la diɲɛ kɛlɛba minnu bɛ yen yahudiyaw de bɛ a bɛɛ lajɛlen ju la o la a ko siyaw danfara ka bɔ ɲɔgɔn na sigidaw ka danfara ka bɔ ɲɔgɔn na Ala subhanahu wa ta'ala y'o kɛ kun kelen pewu de kama Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ o kuma na suratu hujurati la a bɔra ko a y'a fɔ a ko Ala subhanahu wa ta'ala ko aw mɔgɔw ne Ala ye aw dan ka bɔ cɛw la ani musow la wa n ye aw kɛ kuluw ye ani kabilaw ye kun kelen pewu de kosɔn yaasa a ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka ɲɔgɔn danfara ka bɔ ɲɔgɔn na a ka se ka ɲɔgɔn dɔn a banna a ko nka ni maa min b'a fɛ e ka ye tɔ bɛɛ lajɛlen ni sancɛ k'i ka jija e ka Ala ɲɛsiranya ka bonya tɔw bɛɛ lajɛlen ye maa min ka Ala ɲɛsiranya ka bon o de ka bon Ala yɔrɔ maa min ka Ala ɲɛsiranya ka bon o de ka bon Ala yɔrɔ n'o tɛ n ye nin siya ye n bɔra karisa la
mbokolo ye ako ala makuto la fiu ala makuto la de mbora kartala a kuma babi ni kuma kono nga ko ala makuto la ala ko limaniya ani ala yasranya. Jetez encore un coup d'œil sur le plan politique. La relation qui existe entre les pays considérés comme les grandes puissances et les pays faibles en voie de développement. Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis Aïdahullah Ta'ala bin Nasir al-Ji a déclaré que le Saint-Coran, dans le verset 89 du chapitre 15, préconise une autre condition pour instaurer une paix fondée sur la justice entre les peuples. Allah dit ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. Il dit, ne dévore pas des yeux les plaisirs éphémères que nous leur avons octroyés à travers de divers groupes parmi eux, et ne t'afflige pas à leurs propos, et baisse ton aile de miséricorde pour les croyants. Ce verset prévoit qu'une partie ne doit pas regarder avec envie les ressources ou les richesses d'une autre partie. De même, aucun pays n'est autorisé à faire main basse sur les ressources d'un autre pays sous le prétexte fallacieux de l'aide au développement. Les Nations Unies et les gouvernements devront toujours chercher à servir et à aider les moins fortunés. Par ailleurs, un tel service ne doit pas être rendu avec pour objectif de satisfaire des ambitions politiques ou comme un moyen de servir d'intérêt personnel. Huzur Aïda Ta'ala bin Nasir continue de dire, nous nous apercevons que les Nations Unies, durant les 6 ou 7 dernières décennies, ont lancé plusieurs programmes de fondation ayant pour objectif d'aider les pays pauvres à s'ouvrir aux voies du progrès. En se prémunissant de cet effort, ils ont exploré les ressources naturelles des pays en voie de développement. Nonobstant ces efforts constants, aucun de ces pays pauvres n'a accédé au niveau des pays développés. Maintenant, Huzur dit, malgré les promesses fallacieuses, sous prétexte d'aide au développement, les pays pauvres restent toujours pauvres. Mais vous allez voir que les pays considérés, les pays de forte puissance, ils continuent à traiter avec ces pays. Pourquoi? Vous dit que lui, il dit avec une grande tristesse que c'est à cause de la large corruption qui a été mise en place par les autorités de ces pays pauvres en voie de développement. Et ces corruptions ont amené certains peuples à être marginalisés, à être abandonnés. Et par la suite, ils sont obligés de se révolter contre leurs propres dirigeants et contre les puissances mondiales. Et c'est ça qui a permis à certains groupes extrémistes de gagner l'ampleur et même convaincre certains de la société, prenant avantage de leur frustration en les appelant de venir se joindre à leur groupuscule pour répandre leurs idées haineuses. Donc, Hazrat Khalifatul Masih il a mené ce fait pour dire que tant que la justice absolue ne va pas s'installer, non seulement entre les grandes puissances et les pays faibles en voie de développement, et aussi les dirigeants des pays faibles en voie de développement, ainsi que leurs peuples, il faut qu'il y ait la justice absolue. Sinon, il est difficile d'édifier une base qui sera fondée sur la paix véritable. Point wɛrɛ jumɛn ye kɔrɔna ye point min di an ma min bɛ se ka na ni basigi ye o kuma na diɲɛ kɔnɔ a ko o point de ye Ala subhanahu wa ta'ala y'a fɔ a ye ayan kala la tamudanna aynayka ila ma mata'na bihi azwajan minhum wala tahzan alayhim wakhfid janahaka lil mu'minin a ko ni ayan kɔnɔna na Allah subhanahu wa ta'ala y'a jira i kana i ɲɛjuru sama ka taa fɛn ma ni Ala ye maa nɔnɔɲɛ dɔw ladamu ni o kuma na damutafɛn minnu ye diɲɛ kɔnɔ i kana hujunu u k'a sɔrɔ u kan i k'i kama majigi limanɛjɔnw ye ni aya in n bɛ ka min fɔ o de ye an kana ɲɔgɔn hasidiya wa ka an ɲɛ juru sama ka taa tɔw ka sɔrɔw nɔfɛ ni aya in walawalali la a ko Ahmadiyya Khalifa duruna Hadrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahullahu ta'ala bin Nasir Aziz a ye ɲɛfɔli caman kɛ a ko gɛlɛya minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ a dɔ fana ye jumɛn ye o de ye jamana ɲɛyɛlɛlenbaw ani setigi jamanaw
olu be o bolo mɔnɔbɔ jamana misɛnninw nɔfɛ o kumana ka u ka sɔrɔw bɛɛ sama ka taa n'a ye u ka jamanaw kɔnɔ o be na ni nasira minnu ye a dɔ ye ko o nɛgɛ k'a fɔ an bɛna aw dɛmɛ ka aw bɔ nɔgɔ la an bɛna aw ka jamanaw développer an bɛna aw layiriwa o be na n'o nasiraw ye o jamana ninnu fana u ka jamana marabaw dɔw fana bɛ yen olu yurugu basigilen don olu bolo kosɛbɛ walima olu kɛn bɛ yurugukɛlaw ye olu fana b'o tigɛ di o kumana o jamanaba ninnu ma min bɛ se k'a to jamana misɛn ninnu olu ka hɛrɛw bɛ sama ka taa jamanabaw la o bɛ to nin cogo la san caman o bɛ ɲɔgɔn bolo jamana misɛn ninnu tɛna bɔ nɔgɔ la wa u ka ɲɛmaa minnu bɛ yen o fana tɛna o bolo bɔ o kumana o ka jamanaba ninnu bolo yurugukɛlaw bolo o kumana o bɛ to nin cogo la fo ka taa se hakɛ la jamana misɛn ninnu mankan de bɛna ka na wuli o kɔnɔ a ko fɔɲɔgɔnya caman bɛ yen a bɛ na nin cogo de la ka d'a kan jamana misɛn ninnu olu b'a ye olu jamanaba ninnu bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna olu tɛ ka bɔ nɔgɔ la o tɛ ka hɛrɛ foyi sɔrɔ o ma olu bɛ muruti wa o jamana misɛnnin ninnu fana kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ jamana fa dɔw bɛ yen ɲina bɛ kɛ olu kɔ ka d'a kan jamana yɛrɛ faamaw olu kɛn bɛ k'o bolo di jamanaba ninnu ma o b'a yuruguyurugu kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ jamana hɛrɛ tɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen labɔ o bɛ kɛ sababu ye jamana fan min ni jamana hɛrɛ tɛ ka taa o yɔrɔ la ye olu fana bɛ wuli ko olu b'o yɔrɔ ɲini o kumana o bɛ muruti ka o kumana murutiliya fari da jamana kɔnɔna na o la o bɛ maa wɛrɛw nɛgɛn ka fara o yɛrɛ kan a bɛ kɛ fitina ye jamana kɔnɔ a ko o la Nations Unies n'o ye diɲɛ faraɲɔgɔnkan tɔnba in ye ni olu ma wuli ka jɔ kɛ ka baara kɛ ni tilennenya ye o kumana laɲini ye basigi min a tɛ se ka na ka d'a kan jamanaba ninnu sanga ani waati bɛɛ lajɛlen olu bɛ na jamana misɛnnin nɔfɛ ko an bɛna aw dɛmɛ k'aw bɔ nɔgɔ la nka i b'a ye o bɛ ɲɔgɔn bolo san caman foyi tɛ ka kɛ jamanaba ninnu olu kɔni ka dɔ bɛ ka fara olu ka bonya kan ka taa jamana misɛnnin ninnu olu ka segin kɔ ka taa a ko nafa jumɛn b'o jɛyaw kɔnɔ o la ko yaasa basigi ka se ka na fo nin yɔrɔ in de ka bɔ a la baara ka kɛ ni o kumana tilennenya ye ni baara kɛra ni tilennenya ye o kumana ni namara min filɛ nin ye ni yuruguyurugujɛ min filɛ nin ye ni olu bɔra a la o kumana an mako bɛ sabati min na ani basigi min na o bɛ se ka sabati. Les deux derniers points de mon exposé est la tolérance religieuse. Vous savez, le premier verset de Surat Fatiha est Alhamdulillah Rabbil Alamin. Toutes les louanges appartiennent à Allah, le Seigneur de tous les mondes. Il faut savoir que Dieu n'est parenté à personne. Dieu, Allah, n'est parenté à personne. Personne dans ce monde ne peut dire qu'il a le monopole des faveurs d'Allah subhanahu wa ta'ala. Pour cela, c'est la communauté islamique Ahmadiyya à travers le monde entier qui travaille d'arrache-pied pour édifier réellement les bases fondées sur la paix. Si on prend un exemple, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, le fondateur de la communauté islamique Ahmadiyya, en 1896, durant la conférence des grandes religions, là où tous les grandes religions ont été invités pour que chaque représentant vienne présenter la beauté de sa religion. Le Messie promis, alayhi salatu wa salam, il était le représentant de l'islam. Il a représenté l'islam d'une manière valable. Et puis il a présenté un article qui est intitulé La philosophie des enseignements de l'islam et qui a eu le dessus sur tous les articles qui ont été publiés. Et dès lors, tous les successeurs, les khulafas du Messie pour alayhi salatu wa salam ont emprunté la même voie pour pouvoir rassembler les leaders de chaque religion pour pouvoir trouver un moyen de vivre en paix. Comme le Saint-Coran dit, Ya alal kitab ta'alaw ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Focalisons-nous sur les points communs parmi nous. Jusqu'au 5e calife aujourd'hui, Hazrat Mirza Masroor Ahmad Ayadahullah bin Nasir al-Jil, chaque année, il organise un événement qui est intitulé Peace Symposium, là où tous les différentes religions, les leaders de différentes religions et chaque classe sociale est invité pour venir s'asseoir ensemble, évoquer les beautés de chaque religion. Voici quelque chose que la communauté islamique Ahmadiyya, seule à travers le monde, a été capable de mettre en place pour montrer au monde que réellement, malgré nos différences, on peut toujours construire la base de la paix dans le monde. Ako point wɛrɛ min bɛ yen ka da nin kan point min bɛ se k'a to bɛn ani basigi o bɛ se ka sabati diɲɛ kɔnɔ cogo min na o de ye diinɛw ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ diinɛw ka se ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka ɲɔgɔn ku ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ
a kumana o de fɛlɛ wɛrɛ ye min bɛ se ka na ni basigi ye diɲɛ kɔnɔ a ko an k'a dɔn k'a fɔ suratul fatiha o suran daminɛ ayan dɔ ye alhamdulillahi rabbil alamin ko tanu bɛɛ lajɛlen ye ala ta ye ala min ye danfɛnw bɛɛ lajɛlen dabama ye a ko an k'a faamuya k'a fɔ ala ye bɛɛ lajɛlen ka ala de ye ala ye bɛɛ lajɛlen ta ye ala tɛ maa kelen si ta ye maa si tɛ yen min bɛ se ka disi gosi k'a fɔ ala ye ne kelen ta ye a ko ala ye bɛɛ lajɛlen de ta ye ni ala ye bɛɛ lajɛlen ta ye o la an kan ka se ka bɛn sira ɲini an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min yaasa an bɛ se ka o kumana balo diɲɛ kɔnɔ ni o kumana sabali ani bɛn ye a ko ni an ye nin walanda in lajɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Ahmadiyya jamakulu de ye jamakulu kelen pewu ye min bɛ ka baara kɛ nin sira fɛ yaasa ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ kɛ kelen ye yaasa an bɛ se ka balo ɲɔgɔn kan ni o kumana bɛn ye ani basigi ye cogo min na a ko kabini san 1896 san 1896 o san de la o y'a sɔrɔ Ahmadiyya sinsinba Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam ale tun bɛ balo la o san de la conférence ba dɔ diinɛw ka ɲɔgɔn lajɛrɛba dɔ kɛra o ɲɔgɔn lajɛrɛba min kɛra o kɛnɛ kan a ɲinina diinɛ taabolo bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka na o ka i ka walandaw di walanda min b'a jira k'a fɔ i ka diinɛ ye diinɛw la ɲuman ye a ko o senfɛ Ala subhanahu wa ta'ala ye dɛmɛ don Imam Mahdi alayhi salam ale ye walawalali min sigi sen kan o don ale ye walawalali min di o don tiɲɛ yɛrɛ la diinɛ fɛn o fɛn min tun bɛ kɛnɛ kan maa fɛn o fɛn min tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen sɔnna k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la silamɛya ka walanda o de ye walandaw bɛɛ lajɛlen ya sanada ye diɲɛ kɔnɔna na Imam Mahdi ye o baara min kɛ o de sɛbɛnla ka bila ka kɛ gafe ye a bɛ fɔ gafe min ma la philosophie des enseignements de l'islam o gafe in o kumana Imam Mahdi ye o de kɛ walanda ye nin don o lase diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma a ko ka minɛ o don fo kana se an bɛ waati min na bi kalifa fɛn o fɛn fɔra Imam Mahdi ko alayhi salam a bɛɛ lajɛlen ye o taasen kelen de sigi sen kan ka taama o sira kelen de kan san o san o kumana o bɛ diɲɛ faamabaw bɛɛ lajɛlen ani o kumana diɲɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen o ka jamanaw ka ɲi o b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ sigi a bɛ fɔ kɛnɛ min ma ko peace symposium o kɔrɔ ye ko bɛn kɛnɛ walima basigi kɛnɛ kalifaw b'o sigi san o san o b'o sigi san o san yaasa maaba minnu bɛ yen ani diinɛ ɲɛmaaba minnu bɛ yen o b'o wele ka fara ɲɔgɔn kan ka walandaw di ɲɔgɔn ma walanda min bɛ se k'a to o kumana diɲɛ kɔnɔ an bɛ se ka ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn kan bɛn ni daha kɔnɔ cogo min na a ko Ahmadiyya kelen bɛ o de bɛ ka nin baara kɛ diɲɛ kɔnɔ o kumana ni o baara in a mana to sen na ni ala ye dɛmɛ don o baara in ni ne taa sira ye sira min bɛ se k'a to o kumana an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ ka ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn kan ka d'a kan ala ye an bɛɛ lajɛlen ka foroba ala de ye kuranɛ kɔnɔ a ye ayan di o aya in bɛ sɔrɔ suratu ala imrana kɔnɔna na a ko kul ya ahlal kitab ta'alaw ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum o kumana ko ya aw kitabu dungew o kuma taabolo fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ diinɛ fɛn o fɛn bɛ yen ko a bɛɛ lajɛlen ka na an ka jɛ kumakan kelen min ni an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la n'o ye k'a fɔ o kumana ala ye an bɛɛ lajɛlen jɛma ala de ye ala ye an bɛɛ lajɛlen ka ala ye o kuma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ point minnu kan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina minnu kan an k'an sinsin olu hakilinaw kan an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ minnu na an k'olu to yen an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ point minnu kan an ka baara kɛ n'olu pointw ye min bɛ se k'a to o kumana fɔɲɔgɔnbaw bɛ se ka ban diɲɛ kɔnɔ an bɛ se ka ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn kan ka d'a kan bɛɛ lajɛlen tɛ se ka jɛ ka taa sira kelen kan o kumana an bɛ to n'an ka diinɛw ye nka an bɛ ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn kan o bɛ se ka kɛ cogo min i n'a fɔ ala ye bɛɛ lajɛlen ka ala ye cogo min nin ye bɛn sabatilan dɔ ye diɲɛ kɔnɔ. Le dernier principe que je voulais présenter devant vous est la sincérité. Mes frères, chers participants, dans tout ce qu'on fait dans ce monde, que ce soit négatif ou positif, une fois que c'est accompagné de la sincérité, il n'y aura pas de conflit. Rien ne va se gâter. Si vous voyez souvent que les conflits s'installent, c'est qu'il y a de l'hypocrisie. Voilà pourquoi il y a une expression qui est sortie au temps des tabi'in pour dire « Ikhtilafu ummati rahma » que même un conflit au sein de la communauté peut s'avérer être un signe de miséricorde. Qu'est-ce que ça veut dire? Il y a un exemple parfait au temps de Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu. Vous savez, au temps de Hazrat Ali, quand il a accédé à son khilafat après l'assassinat de Hazrat Ousmane radiallahu ta'ala anhu, il avait un problème sérieux avec Hazrat Muawiyah. Ils étaient en désaccord. Au moment qu'ils étaient en désaccord,
Hazrat Muawiyah a écrit des lettres aux tribus environnantes en les avertissant de ne pas prendre avantage de son conflit avec Hazrat Ali pour faire des attaques. Car s'il s'amuse faire un attaque parce qu'il est en conflit avec Hazrat Ali, lui-même il serait le premier général de Hazrat Ali qui va les livrer une bataille que leurs petits vies ne vont jamais oublier. Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Même s'il était en désaccord avec le khalifa, mais ce n'était pas de l'hypocrisie. Ce n'était pas basé sur des faits personnels. Il était sincère dans son désaccord. Et une fois qu'il y a cette sincérité, même s'il y a un désaccord, ça va se terminer par la positivité. Donc voici quelque chose qu'on doit prendre en compte pour pouvoir édifier vraiment une société basée sur la justice et la paix. En conclusion, Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis Aïdahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz nous dit ceci: que l'on se souvienne aussi que tous les peuples du monde, qu'ils soient d'Afrique, d'Europe ou d'Asie ou d'ailleurs, ont reçu de grandes capacités intellectuelles de la part d'Allah le Tout-Puissant. Si tous utilisent mieux leurs facultés pour le bien-être de l'humanité, le monde se transformera en un arbre de paix. Cependant, les pays développés si les pays développés tentent de prémunir la croissance et le progrès des nations moins développées ou en voie de développement, s'ils n'offrent pas d'opportunités aux esprits fertiles et éclairés de ces nations, alors, sans aucun doute, le malaise se propagera et les tensions qui s'en suivront ruineront la paix du monde ainsi que sa sécurité. Ça, c'est en conclusion un ouvrage de Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis, Aïdahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous montre vraiment une paix réelle dans ce monde qui nous facilite l'entendement, la compréhension des enseignements de l'islam pour qu'on puisse tous être là où nous sommes, les ambassadeurs de paix. Nare takbir. Muhammadul Mustafa. Muhammadul Khatam Nabiyyin. Islam. Ako point laban min be yi o de ye kɔnɔnajɛlenya ye a ko jɔn i bɛ baara fɛn o fɛn kɛ i kan ka kɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye a ko ni kɔnɔnajɛlenya bɛ baara min na o baara o bɛ ɲɛtaga sɔrɔ nka baara fɛn o fɛn bɛ ni kɔnɔnajɛlenya t'a la a bɛ kɛ munafigiya de ye a ko o la n'an ye kɔnɔnajɛlenya ta an ka kɛtaw kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye o fɔɲɔgɔnya o bɛ bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ. A ko o de kama kumakan dɔ bɛ yen o bɛ sɔrɔ tabiinaw Alakira salamu kɔfɛ maa minnu bɛ yen a bɛ fɔ o ma tabiinaw olu ka kumakan dɔ bɛ yen ko ikhtilafu ummati rahma a ko kira ka mantonw olu ka fɔɲɔgɔnya a dɔ bɛ se ka kɛ o kumana hinɛ sababu ye o ni ɲɔgɔn cɛ ni o fɔɲɔgɔnya in ni a ma sinsin o kumana munafigiya ka kɔni ni kɔnɔnajɛlenya de don a mɛn o mɛn o bɛ tila ka fɔ ka bɛn kɛ o bɛ ɲɔgɔn ye ɔ nka ni munafigiya bɛ a la o tɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo si la fɔɲɔgɔnya bɛ nana cogo o cogo ni fan fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna jɛlen don o kumana o ka fɔɲɔgɔnya kan o bɛ tila ka ɲɔgɔn ye a ko o de kama khalifa naaninan Alakira sɔlɔm ka khalifa naaninan Hazrat Ali radiyallahu anhu ale ka waati la an bɛ o misaliya jɛlen sɔrɔ a ko an b'a dɔn ka fɔ Seydina Ali ale sigila khalifaya la o kumana Seydina Usman de kɔfɛ o waati fɔɲɔgɔnyaba dɔ tun bɛ Seydina Ali ani Muawiya ni ɲɔgɔn cɛ ɔ Muawiya ale ye sɔmi sɔrɔ k'a fɔ dugu dɔw ani kabila dɔw olu bɛ se ka o ta k'a fɔ Muawiya ani Seydina Ali ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnya bɛ yen o sababuya kosɔn an b'an ta o fɔɲɔgɔnya sira fɛ ni ka dankari Seydina Ali la o Seydina Muawiya y'o sɔmi min sɔrɔ a ye lɛtiri sɛbɛn ka lɛtiri ci ka taa kabila bɛɛ lajɛlen ma ka jira u la k'a fɔ a kana miiri k'a fɔ fɔɲɔgɔnya bɛ ne ni Seydina Ali ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛ a ta o fɔɲɔgɔnya in fɛ ko a bɛ dankari Seydina Ali la dɛ cɛ o cɛ n'i ye sen ta k'a da ko i bɛ taa ka taa dankari Seydina Ali la i bɛ ne sɔrɔ i ɲɛ ne bɛ kɛ Seydina Ali ka général de ye kɛlɛkɛ général kɔni ka dankari e tigilamaa na fo ka taa se a dan na o ka d'a kan a ko Seydina Muawiya y'i jɔ ni jɔyɔrɔ de la ka jira k'a fɔ ani Seydina Ali o ma ɲɔgɔn ye fɛn dɔ kan nka o ka o fɔɲɔgɔnya in a sinsin bɛ kɔnɔnajɛlenya de kan hasiliya tɛ o kuma munafigiya tɛ a ko o la ni baara o baara ni kɔnɔnajɛlenya bɛ a kɔnɔ o kuma na i b'a ye k'a fɔ ɲɛtaga bɛ na a ka kuma laban a ko khalifa duruna Ahmad khalifa duruna Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahullahu ta'ala bin Nasir Aziz ale ka kumakan ale b'o kɛ a ka kumakan laban ye a ko khalifa ko
ako an ka hakili to a la k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ jamana fɛn o fɛn bɛ yen a jamana ninnu bɛɛ lajɛlen a kɛra farafinna ye a kɛra farajɛla ye Europe Asie a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ a ko Ala subahana wa taala ye o kumana faamubaw di o yɔrɔ sigibagaw ma yɔrɔ si tɛ yen diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ o yɔrɔ sigibaga dɔw bɛ yen ko Ala ma faamu dɔ di yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ Ala ye faamuba dɔw di a yɔrɔ sigibagaw ma a ko ni an ye o faamu fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka diɲɛ bɔ nɔgɔ la n'o faamu ye an bɛ se ka bɛn sabati diɲɛ kɔnɔ n'o faamu ye a ko nka ni o kumana diɲɛ ma baara kɛ o sira kan ni o kumana jamanabaw olu ma jamana misɛnninw dɛmɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye o dɛmɛ kɔnɔnajɛlenya la yaasa k'o dɛmɛ k'o bɔ nɔgɔ la fo n'o y'a kɛ ni o kumana munafigiya nasira ye ka a kɛ ni ŋaniya wɛrɛw ye yaasa ka jamana misɛnnin ninnu k'olu digi ka taa k'olu ka sɔrɔw a tɔgɔ di a bɔsi u la ni o ma kɛ o dɛmɛbaga ye ni kɔnɔnajɛlenya ye a ko an mako bɛ daha min na ani bɛn min na diɲɛ kɔnɔ o tɛ se ka kɛ cogo si la fo jamanaba ninnu u ka baara kɛ ni jamana misɛnninw ye ni kɔnɔnajɛlenya sira ye ka na o ma ni kɔnɔnajɛlenya ye yaasa ka o dɛmɛ k'o bɔ nɔgɔ la n'o kɔnɔnajɛlenya bɛ yen a ko o kumana diɲɛ bɛ se ka basigi bɛ se ka na nka n'o ma baara kɛ n'o kɔnɔnajɛlenya ye fo o bɛ ka kɛ cogo min na ka jamana misɛnninw digi ka taa ko o la an mako bɛ basigi min na a tɛ se ka kɛ cogo si la o kumana ale bɛ Ala subahana wa taala deli an mako bɛ bɛn min na ani basigi min na ani pɛn min na diɲɛ kɔnɔ ko Ala k'a sabati k'a kɛ badabada ye wasalamu aleykum warahmatullah Nare takbir Muhammadul Mustafa Ghulam Ahmad Ki Jama de Burkina Faso Nare takbir